Koro n'a filɛ nin ye Bayangara mara la Mali jamana camancɛ yan fan fɛ a yirala k'a fɔ basigibaliya bɛ u ka marabolo kɔnɔ kojugu. An bɛna o kunnafoniw di aw ma jɛmukan kɔnɔ. Burkina Faso jamanadenw olu kan ka barosigibaa dɔ kɛ min bɛna kɛ octobre kalo tile 14 ka kuncɛ tile 15 la u bɛna u ka furancɛ fanga u ɲɛmɔgɔ sugandi. An bɛna o fana tɛntɛn k'a lase aw ma. Maliden dɔ min bɛ wele ko Imam Mamadu Wage ni ale sigilen don Côte d'Ivoire jamana ka ɲinan ye o san 52 ye. I ye wele bila Mali jamana ɲɛmɔgɔw ani Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ma bɛn ka sɔrɔ ko la walasa u ka finitigi mɔgɔ 46 min bɛ Mali jamana kɔnɔ ka se ka labila. Nin bɛna kɛ aw ka Mali kura kunnafoniw la kumaba dɔ ye. A y'aw bisimila. An ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu bɛ bamanankan jurakan ani maninkakan mɛn k'a fɔ aw ye ko nin ye VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw waati selen ye. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 13 bɛ Washington DC Amérique jamana o faaba kɔnɔ. Bi ye ntɛnɛn ye octobre kalo tile 10 san 2022 sanga 30 o de bɛna kɛ Mali kura kunnafoniw na Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Aw ka Mali kura kunnafoniw filɛ. An bɛ taa Mali jamana camancɛ yan fanfɛla la. Koro n'a filɛ nin ye Bayangara mara la a yirala k'a fɔ hali bi basigibaliya bɛ u ka mara kɔnɔna la min kɛra sababu ye duguden dɔw ka jalaki bi Mali finitigiw kan. O senfɛ VOA ka lasigiden min sigilen don Koro Tijani Ouedraogo ale ye sɛgɛsɛgɛliw k'a kan bi. Kunnafoni minnu sɔrɔla a bolo an ka jɛ k'u lamɛn. A yirala k'a fɔ ko dangarwale kɛra k'a ɲɛsin dugu min n'an b'a wele ko Ngoni Habɛrɛ n'o bɛ Timiniri commune na Bayangara marabolo kɔnɔna na. Dɔgɔkun tɛmɛnen na bɔlɔlɔw sanfɛ a kuma kɔni carila k'a yira k'a fɔ ko dangarwale kɛra k'a ɲɛsin Ngoni Habɛrɛ dugu ma o mun taara kɛ sababu ye ka maa 50 ale ni 3 bɔɲɔgɔnko ni ka olu bɔnɛ u nin na. Nin kuma in kɔni sɛgɛsɛgɛli ka gɛlɛn kosɛbɛ baw n'i y'a jateminɛ Timiniri commune bɛɛ lajɛlen nɛgɛjuru siraw tiɲɛnen don a bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko bɔ dangarwale tigilamaw fɛ. Na an ye seere dɔw sɔrɔ mun y'a sɛbɛntiya ko nin dangarwale in kɛra ka olu to yen wa u sentɛgɛ de y'u kisi. An bɛ don min na i n'a fɔ sisan u sigilen bɛ Jaba ale ni Daga Sofara mara kɔnɔna na wa u y'a sɛbɛntiya fana k'a fɔ ko maa dɔw taara sigi Mopti ale ni Seware. Ɲininkalitɔ min bɛ yala jɔn de ye nin dangarwale in kɛ k'a ɲɛsin Ngoni dugu ma. Mali finitigilakaw kɔni ye sɛbɛnfura bɔ ni k'a yira k'a fɔ ko olu na sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa ka nin ko in jɛya. Hali sisan lakanako bunnakow kan Bayangara marabolo kɔnɔna na Mali finitigilakaw ka kunnafoni so min bɛ yen n'an b'a wele ko DIRPA ale kɔni ye sɛbɛnfura bɔ k'a yira k'a fɔ ko Mali finitigilakaw ye tɛgɛ da cɛ min n'an b'a wele ko Elhaji Jakite ni caman b'a wele ko Abu Anas. A yirala k'a fɔ k'ale de ye Katiba Masina ɲɛmɔgɔ ye Bayangara ale ni Sofara mara la. A yirala fana tuguni k'a fɔ k'a kɛra sababu ye ka dangarwalew kɛ k'a ɲɛsin dugu caman ma Bayangara ale ni Pankasi marabolo kɔnɔna na. Tijani Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Burkina jamana kan a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko barosigiba dɔ bɛna kɛ faso jama fɛ min bɛna kɛ octobre kalo tile 14 ni k'a kuncɛ octobre kalo tile 15 la walasa ka se k'u ka furancɛ fanga o ɲɛmɔgɔ kura sugandi. Alidu Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bobojulaso. Sigikafɔ min kan ka kɛ jumɛn ka Burkina Faso fama kura sugandi o kuma bi bɛɛ da Bobojulaso kɔnɔ na. A kan ka kɛ sodasi ye. Mun kama bɛ kɛ sodasi ye parce que dugu nin bɛɛ urgence lo. Sodasi ni sodasi ka baara le ye. Munna sodasi lo dɛsɛra. Mais dabi bɛ taara nin o ani a ta kama de kɛ o mais dumuni bɛɛ bɛ taara yɔrɔ bɛɛ o. An fɛ sodasi ka to yan. Ne fana fɔ ka ne kɔni tɛ dɔ la ka soise ne bɛ min fɛ dɔrɔn ala bɛ mɔgɔ min kɛ n'a bɛ sigi an bɛɛ dusu bɛ suma dɔrɔn. Mais a ye dɔ fɔ dɔrɔn mais civil bɛ se ka an dusu suma. Non ne kɔni tɛna foyi dɔn ale la cɛ ka wusa. Ni sɔrɔsi ɲɛnama bɛ yen n'a y'a to bureau kɔnɔ k'a to palais la nin jɔn bɛna taa kɛlɛ kɛ ale fana ye problème kelen ye. Mala n'a y'a kɛ ko ale yɛrɛ bɛ fanga yɛrɛ fɛ c'est pour que jamana ka sauver voilà. Mɔgɔw yɛrɛ tɛ siran na faamaw yɛrɛ ɲɛ tuguni kuma tɛ civil ma alors que Burkina ni fo an ka siran faama ɲɛ ka faama bonya ko ka se ka taa ɲɛfɛ mais i bɛ ɲɛ bɛ cogo min na on dirait k'a bɛ se ka ko kɛ donc ne kɔni fɛ n'ale sera ka ni transition ni ta ka gérer ka ɲɛ a to kow tɔ bɛ se ka na n'o tɛ civil ninnu an sɛgɛn ninnu an siran ninnu. Mais e ti siran na fanga bɛ na diya da a bɛ to yen.
ni fanga diyara da n'a bɛ baara kɛ ka ɲɛ an b'a to yen n'a tɛ baara kɛ ka ɲɛ an bɛ bɔ sisan na mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si dɔn tuguni Burkina ale banna o. Abibu Ouattara min bɛ politiki ko walawala ale ka faamu la gɛlɛya bɛna sɔrɔ ni ko nin na n'a minɛ cogo ma ɲɛ. Depuis a daminɛ na mɔgɔ mun kɛn ka taa assise représenter n'o lɔnni lo n'a kɛra ko an b'a fɔ ko chef traditionnel ka bɛ kara force vive de manière générale mais ni olu sumandi cogo ma ɲa a bɛ lara k'a fɔ ko ale ɲɔgɔn ye ba ni sigi tuma na ko ɲagamuni caman bɛ taa bɔ a la. Alidu Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoire jamana ka finitigi mɔgɔ 46 minnu minɛlen don Mali jamana kɔnɔ kabiri juillet kalo tile 10 san 2022 olu ka se ka labila ka segin ka taa Côte d'Ivoire jamana kan. Maliden dɔ min sigilen don Côte d'Ivoire jamana kan ni y'a san 52 ye n'a bɛ wele ko Imam Mamadou Wage. Ale ye wele bila Mali ani Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ma bɛn bɛ se ka don ko la cogo min na. O senfɛ VOA ka lasigiden min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la Alain Amoshi ale ye ni kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen ta. VOA Bambara tɔgɔ la Kayatu Traoré b'a bayɛlɛma k'a lase an ma. Masjid Nouril Huda Baba Wage misiri be Gonzacville Port-Louis commune kɔnɔna Wage Mamadou ni mɔpti ka den don ka bɔ Mali jamana kan misiri ni sigibaga sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kan kabini san 1972 waati la an bɛ don min na i ko bi a ye Côte d'Ivoire jamanadenya sɛbɛn ta Imam Mamadou Wage a yira k'a fɔ ko fɛn o fɛn mana se juguman la Mali ani Côte d'Ivoire jamana ma ko ye ale kungo de ye diinɛ ɲɛmɔgɔ jɔyɔrɔ man kan tɛ ka dan diinɛ labatoli dɔrɔn ma misiri kɔnɔna na Wage Mamadou ka fɔ la. Tɛ se ka sigi k'a fɔ mankan bɛ yen an tɛ kuma na alimami ka rôle ye min ye nin ko façon de don alimami ka rôle tɛ k'a fɔ i bɛ sigi misiri kɔnɔ ka sali ni maaw ye gansan non bɛn n'i ko silamɛya la bɛn de silamɛya ye bɛn de k'Ala ka dafɛn bɛ bɛn donc n'a kumana a bɛ bɛn mais n'a ma kuma a bɛ bɛn cogo di. Donc an minnu ye diinɛmɔgɔw ye an minnu bɛ jɔ mɔgɔw ɲɛfɛ mɔgɔw bɛ sala nɔfɛ ni nin kɛra n'an bɛɛ lajɛlen y'an damina faamuyali bɛ sɔrɔ cogo di a ka gɛlɛn. Diinɛ ka kan ka dɛmɛ don jamana ɲɛmɔgɔw ani politiki ɲɛmɔgɔw ma ni a ka tilennenya ye a man kan tɛ ka kɛ faralilan ye Wage Mamadou ka fɔ la min bolo Mali bɛɛ ka kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka da tariku ani kɔrɔlenw kan ma yaasa ka furancɛ fanga dɛmɛ jamana ka basigi ani bɛn ni kelenya kɔnɔna na. Mali denmisɛnw ani Mali musow ni Mali cɛkɔrɔbaw an k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn ma n'an y'an tɛgɛ don k'a dɔn k'a fɔ an ka fisa ni ma. Imam Wage jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Gonzacville sigida baaraw ɲɛtaw la waati caman a ka hakilina bɛ ɲininka ko caman kan sigida ɲɛta baaraw kan ni silamɛ diinɛ ɲɛmaaba in bolo silamɛya diinɛ tabiyaw ani a daliliw ka kan ka jɔ kosɛbɛ ko caman de la a y'a yira k'a fɔ ko silamɛ ka kan ka bɛɛ de bonya hakaja a tigi ka kɛ aladɔnbaga ye walima a tigi kana kɛ aladɔnbaga ye hali ni n'a tigi ka faamuyaliw tɛ tɛmɛ sira kelenw fɛ ko ka da o danfara minnu bɛ an cɛla la kan bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan de bɛ se ka ko dɔ dilan ɲɔgɔn fɛ awa ko o bɛ na ni Mali jamana fɛnɛ ka mafali ani a ka dili donni ye kosɛbɛ k'a kɛ jamanaba ye. An tɛ se ka kɛ foyi ye n'an m'an tɛgɛ don ɲɔgɔn ma an tɛ se ka kɛ foyi Ala de y'a fɔ n y'a caya a ye ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn dɔn Ala de ko ten n y'a dilan ka caya a bɛ ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn dɔn o kɔrɔ ye mun ye ne tɛ se fɛn dɔ la e bɛ se fɛn dɔ la nin bɛ se fɛn dɔ la an bɛ jɛ an b'a fara ɲɔgɔn kan an bɛ kɛ maa ye bɛɛ b'i ta sɔrɔ. Mali jamana ka kan ka segin a ka kɔrɔlenw de ma sabali jamana min kɔnɔna na yafa ɲɔgɔnma hakɛw olu bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ka jɔ ka mafa o Mali ni a ka fɔ la ne a bɛ ale yɛrɛ nin kɔnɔna na kosɛbɛ ye jamana ye hakɛjugu tigɛlenw jɔyɔrɔ tɛ jamana min kɔnɔna na. Malienw ka kɛlɛ bila Mali danbe tɛ kɛlɛ ye danbe min bɛ Mali la o ye bɛn dɔrɔn de hɔrɔnya Mali danbe tɛ kɛlɛ yɛrɛ na Mali danbe tɛ k'an ni jamanaw fara o tɛ Mali danbe ye non Mali danbe ye min ye hɔrɔnya karisa ye nin kɛ na ne ye hɔrɔn ye n b'a filɛ k'a to yen n bɛ sabali Mali danbe o de Mali danbe tɛ mɔgɔ ye coup de poing d'i ma i b'a fɔ i b'a kunkolo tigɛ dɛ o t'an danbe ye an donnen bɛ ni hɔrɔnya ni sabali de ani bɛn.
Mamadu Wage bagantigiba ani sɔrɔ ɲɛta baarakɛla ye misiri ani kalanso min bɛ silamɛ diinaw ani nazarakalanw fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ denmisɛnninw kun jɔ k'a di Gonzagueville sigida la mɔgɔw ma san 2022 sunkalo wagati la. Imam Sheikh Wage Mamadu min ko hami gɛlɛn bɛ ale la ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'ale bɛna seko damayira kɛ ka Ala deli ne ka duwawu kɛ yaasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ Côte d'Ivoire ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛla la. Côte d'Ivoire sɔrɔdasi 46 minɛlenw Mali jamana kan ka bilali kow la ani fɛnɛ ka duwawuba kɛ Mali jamana sumayali kow kan. Nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa ni kunnafoniw ye Ukraine o jamana kan kabiri kɛlɛ donna u ka jamana kɔnɔ Rusi jamana ka dankarili walew senfɛ ni nin y'o kalo caman ye a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ bi ntɛnɛn sɔgɔma u ye muguci kɛ ka taa u ka marabolow caman kɔnɔna la VOA Banbara tɔgɔ la Moribu Danbele. Ukraine kisilikɛla cakɛda ka jate fɔlɔ y'a yira ko mɔgɔ 11 o sara mɔgɔ 64 o jogira jamana kɔnɔna la. Ukraine jamana ka fanga ɲɛmɔgɔ Denis Shmyhal ko jamana ka minɛnba 11 o de tiɲɛna nin fɔdon in senfɛ ni ale kɛra jamana marayɔrɔ 8nan Kiev kɔnɔna la. U bɛ fɛ ka yelen de tigɛ an na ni laseli kɛra jamana ɲɛmɔgɔ Volodymyr Zelensky fɛ wagati min na ni kurantigɛ o kɔni o bɛ kan ka caya jamana kɔnɔna la Ukraine marayɔrɔw la sɔgɔmada laban na. A bɛ fɔdon ɲɔgɔnna wɔɔrɔbɔ minnu mankan mɛnna Kiev kɔnɔna la ani susulu kɛra kin caman kan dugu kɔnɔna la. Vitali Klitschko ni ale ye maire ye a ko mugu kerula dugu kɔnɔna minɛn caman kan. Autant ni o ye farajɛ jamanaw ka tɔn ye ale ye nin waleya in kɔn mun ɲɛsinen don u ka kuma la faso jama ka minɛnw ma a ko k'u ka tɔn a mɛnna cogo cogo u bɛna to Ukraine kɔkɔrɔma doli la ni laseli kɛra tɔn ɲɛmɔgɔ fɛ Jens Stoltenberg. Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin ale ye ɲɛfɔli kɛ ani a ka lakana jɛkulu u ka lajɛrɛw dɔ senfɛ ko Rusi jamana ye nin wulikajɔ daminɛ ni o ye ka fɔdon ani mugu keruli ye Ukraine ka minɛnw ma yaasa yelen saradasufɛnw ani kuma falenfalen minɛnw olu ka se ka tiɲɛ tasarali la u kɛlen ka taa fɔdon susu Crimée Babili pont kan. Kiev ma nin waleya in a ma a tiɲɛtigiya walima a ma galontigiya ni o ye k'a fɔ ko ale sen bɛ nin waleya mun kɛra sibiridon sɔgɔmada fɛ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw a y'aw bisimila hali bi aw bɛ ka VOA Banbara ka malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 fiɲɛ sira ye Ɲorodi Sahel kaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Emergence ka 99 ani tomi 6 Buguni o ye radio Kumasi 92 fiɲɛ sira fɛ Yuwarukaw b'an sɔrɔ radio Dunuya kan 101 ani tomi 2 Koro radio Orona 97 ani tomi 2 Gawo o ye fiɲɛ turukala 106 tomi 1 ye Tumutu fiɲɛ turukala 90 ani tomi 3 sisan an bɛ se ka lasɔrɔ fɛnɛ Abidjankaw fɛ yen 99 fiɲɛ sira fɛ Wagadugu o ye fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 ye ka tantɛnɛ na ka se juma ma an ka nɛgɛjuru siraw bɛ yen www.voabanbara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ fɛnɛ an ka page Facebook kan VOA Banbara ka fara YouTube ani Instagram kan VOA Banbara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati in na Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 8nan na VOA Soba kɔnɔ Washington DC. Ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye an bɛ to Bamakɔ walasa kɔngɔ ani balokojuguya o ka se ka kɛlɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔna la. FAO ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka fɛɛrɛ kuraw la na jamana kɔnɔ min bɛ se ka kɔngɔ kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira sɛnɛ ministri fɛ VOA Banbara tɔgɔ la Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw di an ma. A yirala k'a fɔ ko maliyɛn 100 la ko 80 ye sɛnɛkɛla ye Mali kɔnɔ nka o bɛɛ n'a ta dun ka fa o sabatilen tɛ Mali la balokojuguya o fɛnɛ ɲɔ ɲalen don o siratigɛ la diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies o ka borofara min ɲɛsilen don sɛnɛ ni baloko sabatili ma n'o bɛ wele ko FAO
u ye tile kelen hakili jagabɔ kɛnɛ sigi ni sɛnɛkɛlaw ye fo ka taa se minisiriso min ka baara ɲɛsilen don sɛnɛko ma walasa dunga fa o bɛ se ka sabati sɛnɛkɛlaw olu fɛnɛ ka se k'u ka baara nafa sɔrɔ Modibo Keita minisiri min ka baara ɲɛsilen don sɛnɛko ma jamana kɔnɔ. Mali ye jamana ye sɛnɛkɛ jamana don n'i ye mɔgɔ 100 ta mɔgɔ 80 de ye sɛnɛkɛla ye mais o sɛnɛkɛlaw a caman bɛ sɛgɛn de kɔnɔ donc nin baara ninnu bɛ mun de ɲini k'a essayer ka taa a yira mɔgɔw la se bɛ mɔgɔ minnu ye ka jamana dɛmɛ baara la gouvernement ye caman kɛ partenaires minnu fana bɛ yan u ye caman kɛ mais u b'a fɛ ka taa ni dɔwɛrɛw fana yira ɲɔgɔn na n'an kumana k'a yir'u la an ka jamana bɛ cogo min na sɛnɛko sira la parce que tile b'an bolo ji b'an bolo sɛnɛkɛlaw bɛ yan mais o bɛɛ kɔnɔ an bɛ sɔrɔ min kɛ a t'an bɔ a bɛ bɔ kɔfɛ mun de b'a to o bɛ yɛlɛma n'an sera ka ani an jamana waritigiw ninnu investisseurs ye ɲɔgɔn faamuya u bɛ se ka n'an fɛ yan k'an dɛmɛ ka gouvernement dɛmɛ pour que an ka laɲini ye min ye an ka se k'o sɔrɔ. Ka kɛɲɛ ni nin hakili jagabɔ kɛnɛ ye sɛnɛkɛla caman kɔni y'u hakilinan di min bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara sɛnɛ yiriwali kan Mali kɔnɔ. Dawuda Kante. I tɛ se I mana dɔrɔmɛ kelen don dugukolo la a bɛ dɔrɔmɛ 5 d'i ma ou a bɛ dɔrɔmɛ 10 d'i ma. Dugukolo b'an bolo yɔrɔ caman bɛ yen u k'a lajɛ u ka investissement di jeunes ma hali n'a bɛ kɛ sous forme de prêt u ka jeunes inciter parce que hali bɛ Mali télé lajɛ I bɛ fɛn caman lajɛ tu ne vois pas I tɛ sensibilisation ɲanama ye caman ye ka jeunes dɛmɛ ka jeunes inciter k'u bila sɛnɛ kan alors que o de dun bɛ jeunes bɔ nɔgɔ la o de dun bɛna jamana bɔ nɔgɔ la. An ka dɔn k'a fɔ hakilina minnu bɛna sɔrɔ FAO u ni sɛnɛkɛlaw ka nin tile kelen hakili jagabɔ kɛnɛ in kan olu bɛna ta bala baloko musaka lajɛ ba mun bɛna kɛ rɔmukaw fɛ yen nɔ octobre kalo tile 17 ka taa bila a tile 19 la. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Am tani kunnafoniw ye Algérie jamana kan Fransikaw ka ministre danga n'o ye Elisabeth Borne sera bintɛnɛ sɔgɔma Algérikaw fɛ tile fila taama senfɛ kuma ɲɔgɔnya o donna ani u ka jamanatigi Abdulmajid Tabun ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ jamana fila cɛ teriya siraw olu sinsinni kan. Modibo Dambele VOA tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw lase. Faransi jamana premier ministre Madame Borne ye a tɔɲɔgɔnkɛ fo Aymen Benabderrahman a ka kunbɛliko ɲuman na a nisɔndiyara fɛnɛ u ni jamana fila n'o ye Algérie ani Faransi ka baarakɛ ɲɔgɔnma ni o dangayira ni karidon u ka ɲɔgɔn ye dɔ kulu dɔ kɔnɔna na mun bɛ wele ko CIHN ni jamana fila ye ɲɔgɔn ye mun kɛ o jɛkulu kɔnɔna la mun ɲɔgɔnna tun ma kɛ kabi san 2017. C'est la conscience de notre histoire et des liens qui unissent nos deux peuples. C'est la preuve de notre détermination à construire une relation renouvelée entre nos deux pays. Ko ne hakili la n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ kan ka taga ɲɛ wa nin kulu mun filɛ nin de bɛna to an bɛna se ka baarakɛɲɔgɔnya fura ɲɛnama bila sen kan mun bɛna kɛ wagati jan kɔnɔna la ani mun bɛna nafa lase an fila bɛ ka denmisɛnninw ma. Madame Borne a ye nin laseli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ a ka tile filanan ani a ka tile laban tagama la Algérie jamana faba kɔnɔna la. A ko ne nalen Alger ni nin minisiri jamakuluba in ye ko n kunbɛ cogoya président Tebboune fɛ ani Algérie fanga mɔgɔw fɛ ani an ka kuma nafamaw ko o b'a danganiya k'a fɔ ko an ka cɛsiri ko an bɛ fɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Madame Borne ye laseli kɛ ni nin tun y'ale siɲɛ fɔlɔ ye ka taga Faransi jamana kɔ kan. Algérie ani Faransi jamana ye hakili falen baro mun kɛ ni jamana fila bɛ ka minisiri 15 kun b'a la ko o falenna ni bolonɔ bilala bɛnkan sɛbɛn 12 la minnu bɛ tali kɛ bayɛlɛmali bɔlɔlɔko kalanko ani seko ni dɔnko. Madame Borne a ye hakilijigi kɛ ko Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron tun nana utu kalo tɛmɛnen ka na kuma ni Algérie jamana ɲɛmɔgɔ ye Tebboune ye yaasa jamana fila ka baarakɛɲɔgɔnya o bɛ se ka galabu kɛnɛya cogo min na ni a tun gɛlɛyalen don ni ɲɔgɔn faamuyabaliya ani furukufuruku ye. U y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn min na ni a bɛ wele ko déclaration d'Alger ni jamana fila bɛ y'i bolo bila a la ko u fila bɛ ŋaniya ye ko ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ danaya lakurayali kɔnɔna la mun bɛna sinsin ka baarakɛɲɔgɔnya kolo girima ani k'u hakilila to jamana fila ka denmisɛnninw na. Madame Borne ale ka kuma la.
n'an seginna ka taa Mali jamana kɔnɔ Mawuludu n'o ye Alakira ka bangeli ye sallallahu alaihi wasallam o ɲɛnamayara Yuwaru mara fan bɛɛ min kɛra sibiridon octobre kalo tile 8 san 2022 VOA ka lasigiden min bɛ Yuwaru Gurdo Bokuma ale b'o kunnafoniw lase. Mawuludu su walima kira bangeli su min ka fisa ni su tɔw bɛɛ lajɛlen ni su dawulama ye ni su barikama ye ala ɲɛnamayara anw fɛ nɔ Yuwaru dugutigi ka guwaba kɔrɔ kari su kɛnɛ min kɛra sababu ye ka dugu dɔnnibaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka maaw hakilina jigin kira yɛrɛ ba kun ka ɲɛnamaya taabolo kan Dramane Traoré kun bɛ maaw la kɛnɛ kan k'i tulo kɛrɛbɔ sigi ala ko maa min ye ale ala in dɔn min y'ale ala dɔn k'ale kuta a ka fisa min ma ale dɔn ka ala batu ye nin ye kuma belebele dɛ donc yarabi ala dɔnni ni ala k'a nɔgɔya ɲɛ silamɛya in yarabi a dɔncogo ɲuman bɛ ala bolo yarabi ala k'a nɔgɔya ɲɛ kɔla Umaru Mayiga kun bɛ kɛnɛ kan ale ye dugu dɔnnibaa dɔ ye على قرآن يربى هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم munye Mawuludu su fusaya ni su tɔw ye Imam Ali Mbaye kira ka Mawuludu su n'an donna dɔnni yɛrɛ kɔnɔ an bɛ taa sɔrɔ su bi b'an na su ɲɔgɔn tɛ san kɔnɔ suba fɛn fɛn mana jate i bɛna sɔrɔ a bɛɛ dira kira de ma kira yɛrɛ bangeni su n'o kun tɛ o su si tɛ tuguni kana na Belfɔ fana kɛra ka kɛ hakilina bilasirali ye yaasa ka maaw bilasira ni hakilina ye maa minnu kɛlen don ka diinɛ ta k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye o min kɛra sababu ye ka wolo lakanabaliya la jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru Gurdo Bokum ka laseli don Seko ni dongo nasiraw fɛ jabi o ye musow ka masirifɛnba ye Mali jamana kɔnɔ kabiri lawale la nka an bɛ waati min na ko sisan a yirala k'a fɔ farafin jabi o bɛ ka tunu dɔɔni ka sabu kɛ Hindu jabini o nali ye jamana kɔnɔ wa min fana bɛ ka kɔlɔlɔ caman lase musow ma kɛnɛya na sira fɛ o kama bi VOA ka lasigiden n'o ye Abibatu Traoré ale ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ fan fila bɛɛ fɛ ka taa laban dɔgɔtɔrɔlakaw fɛ yen n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sangare Maïsata Kulibali ye ka bɔ hôpital du Mali la an ka nin maaw ka seereya lamɛn jabi kɔlɔlɔ o ka Mali jamana kɔnɔ kabila wale farafin jabi tun bɛ da muso caman fɛ wa tun ma ka di ka da kan a bɛ bɔ yiri de la o kama an ka ladala seliw n'an ka ladala ɲɛnajɛw sen fɛ muso caman tun b'a da i n'a fɔ kɔɲɔmusow n'u ka denba jalatigiw ani jubatɔw n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ nka bi o dali de nɔgɔyara ka da Hindu jabini ka nali kan barisa muso caman y'a yira fana tuguni k'a fɔ k'o dali de ka nɔgɔn ko wa k'a ɲɛla cɛ ka ɲi an wulila ka se Mariam Sanogo ma bon sisan jabi farafin jabi man teli mɔgɔ fɛ bilen u b'a fɔ ko Hindu jabi de ka teli ko wa ko a cɛ ka ɲi k'a sɔrɔ farafin jabi in ka nɔgɔn yɛrɛ ka tɛmɛ Hindu jabi kan Hindu jabi wari ka ca farafin jabi y'an yɛrɛ ka yiri de a bɛ bɔ an fɛ yan mais a dali nɔgɔyalen don mɔgɔw fɛ sisan parce que Hindu jabi de ka di a ka teli ɲininkaliw sen fɛ an bolila ka se ayiwa hôpital du Mali la fɛn min ye docteur Sangare Maïsata Kulibali ale ye furakɛlikɛla ye farikolo yɛrɛ taabolo kan kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ Hindu jabini na ne bɛ se ka fɛn min fɔ n balimamusow ɲɛna mɔgɔ o mɔgɔ ni allergie b'a tigi la ni kabatɔw don Hindu jabini ninnu man ɲi u ma jabi ninnu ni produit bɛ k'a la a man ɲi u ma parce que allergie filɛ nin ye fura wɛrɛ t'a la fɛn b'a las'i ma ko allergène i b'o de éviter n'i y'o éviter a ka ca Ala fɛ kɔlɔlɔ t'i sɔrɔ Hindu jabini filɛ nin ye a caman na a bɛ likidi min kɛ ka a préparer likidi nin acide de b'a la o de caman bɛ yen n'u y'a kɛ ka tatouage nin kɛ donc a bɛ na eczéma bila u la kaba bila u la n'an b'a fɔ o ma ko eczéma de contact donc a bɛ na ni wolo foroforoli ye allergie la o bɛɛ kɔfɛ an sera Musabugu sugu la fɛn min ye Adama Jalo ye ale bɛ Hindu jabini da bon jabini souvent an bɛ mɔgɔ caman ta la parce que don bɛɛ man kan quoi donc marché bɛ don min na ne yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ dam ta a bɛ taa mɔgɔ 10 ɲɔgɔn na yaya mais ni ka paranti ka baara tɛ kelen mais mun de y'a diya musow ye an bɛ don min na ko parce que an bɛ waati na sisan bon diɲɛ ka teli donc mɔgɔ 10 bɛrɛ tɛ mɔgɔw bolo quoi dɔw yɛrɛ y'a da muso o y'a apprécier bon farafin jabini parce que a dɔw bɛ se ka 2 heures mais 3 heures 4 heures ta an dɛmɛ kɔnɔ an dɛmɛ da la an b'a kɛ ne y'o de temps a mɛnniba ye donc i b'a sɔrɔ su wɛrɛ bɛ mɔgɔw bolo quoi o de y'a diya muso ye. Nin ye Abiba Traoré de mankan ye VOA Bambara Bamakɔ. An bɛ na ni kunnafoniw ye Ameriki jamana kan yan. Ameriki jamana ka wari banki bonba n'o ye Banque Centrale Américaine ye Fed. O ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o ye Ben Bernanke ye a yirala k'a fɔ ale ye dunuya jɔnjɔnba sɔrɔ yiriwali siraw fɛ ni o ye prix Nobel d'économie ye. Ka fara baara ɲɔgɔn dɔw kan Douglas Diamond ani Philippe Didvik. Ni maa ninnu ka kunnafoniw walasa ka se ka walawalali kɛ Moribo Danbele b'a bayɛlɛma an k'o lamɛn.
Bernanke, Douglas Diamond ani Philip H. Daibvich olu tanuna ka jonjon duma tenendon u ka ɲinini mun kɛra wari marayɔrɔw bini kɔlɔlɔw kan. Prix Nobel ale jɛkulu ni u ye lajɛrɛ kɛ Suède jamana la u ka ɲininikɛyɔrɔ min bɛ Stockholm ko ni mɔgɔ saba ka ɲinini ko nafaba b'a la wari marayɔrɔw kana se ka firi. Jɛkulu y'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ saba ka ɲinini jaabi san 1980 wagati la ko o de kɛra sababu ye ka na ni sariyaw ye minnu bɛ duniya sugu ani ni gɛlɛyaw nana sugu kɔnɔna la olu bɛ se ka labaara cogo min na mɔgɔw ka se ka bɔ a kɔnɔ. Diamond ni san 68 don ni ale sigilen bɛ Chicago sanfɛ kalanso la ani Daibvich ni ale san 67 ye ni ale bɛ Washington ale sanfɛ kalanso la Saint Louis ko gouvernement ni o ye ka nafolo bilali kangali minnu kɛ ko o de b'a to gɛlɛya ninnu caman bɛ yen tɛna se ka na wari marayɔrɔw kan. San 1983 u jɛra ka gafe dɔ sɛbɛ mun tɔgɔ ye anglɛkan na Bank Runs Deposit Insurance and Liquidity ni ale bɛ kuma gɛlɛya minnu ni olu bɛ nati ni mɔgɔw girinna k'u firi waribon kan. La marakaw ne ko ka ko du blon ngono ka o sigi ne be blon nya fe ne be ka o lajɛ retroviseur la doni ba o kuna ko mo abe fe ka dobo doni kriala marakaw la magale ne sorobale mangan do tuguni do fara radio mangan ka fara fina foli wati la magale ijota tuguni ni Modibo mangaye o vewa Modibo fara fina foli wati Rabat 13h 14h u be kla ka siga ka tibiri kari ali tere ay linga na fo mo shiko la magale bi se ka blon wala sisan ne bɛ tan kɔnɔ a y'o kelen dɔrɔn fo pas 0. balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw y'a faamu cogo min na ni ne bɛna dansigi aw ka bi Mali kura kunnafoniw la min labɛnna Sikaw ka cɛjan Cheikh Thiouro fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Nelson Lopez bolo jamukan lasiraw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ciya kɔkulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Kunnafoni mun bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. Utukalo tile 12 san 1992 Espagne kurun saba Christophe Colomb ale ka ɲɛmɔgɔya kɔrɔ jigira gun dɔ kan mun bɛ wele bi ko Bahamas. O ko sankɔrɔtara min bɛ ka kɛ san o san Ameriki jamana la i n'a fɔ bi Columbus ka don o ye dumunifɛnw baganw yiriw mɔgɔw ani banaw falenfalenba don ye mun daminɛna diɲɛ kɔnɔ min ye diɲɛ fɛn caman yɛlɛma ni o bɛ wele bi ko Columbus ka fɛn falenfalennin don. O de kosɔn dɔfɔ sɛbɛnbagaw caman b'a jate ko san 1992 ye san nafamaba ye bi diɲɛ dɔfɔ kuraya kɔnɔ. Diɲɛ jamakulu cayara ka tɛmɛ siɲɛ 4 kan kabini san 1992 dɔ farala jama kan siɲɛ 2 ka daminɛ san 1950 la ka na san 1950 la. Hali ni fɛn damadɔ de nana ni jama cayali ye i n'a fɔ dumuni sɔrɔtaw cayali ɲɛtaga balo cogoya dili siraw kan Ameriki jamanadenw sigibagaw fɔlɔ olu ka dumunifɛn farali dumuniko kan i n'a fɔ kaba mangoro pomtɛri tomati banangun jabibi foronto ani kakao sɔ o de kɛra ɲɛta sababu ye. Pomtɛri kɛra dumuni nafamaba ye fantanw bolo farajɛ jamana camancɛ ani woro Afriki farafina kɔnɔ san 116 wagati la ka farafina lada sɛnɛfɛnw olu nɔna bila ka kɛ farafina balo sɛnɛnaw ka nafamasiraw ye. Diɲɛ kura balo sɛnɛfɛnw doli Chinois jamana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la pomtɛr kaba tiga diɲɛ fan bɛɛ la. Sani san 1992 cɛ lemuruba tun tɛ Floride namasa tun tɛ Équateur paprika ale tun tɛ Hongrie jamana la. O fɛn falenfalenni nana ni tomati ye Italie kafe nana Colombie ni Indonésie jabibi nana Hawaii manayiri nana farafina forontobani o nana Thailand Chinois jamana ani Hindu jamana la ani chocolat o nana Swiss jamana la. Kurun fitinin saba jigili gere ka Bahamas ka dun gun dɔ kan o kɛra sababu ye ka fɛn caman falen dɔfɔ kɔnɔ mun ɲɔgɔnna tun ma deli ka kɛ fɔlɔ. A ye adamadenya ka sini ɲɛsigi cogoya san 100 nataw kɔnɔ falen. A ma kɛ dɔrɔn ka sababu kɛ dugukolo gunkura sɔrɔli ye nka a sababu kɛra a nana ni jɛɲɔgɔnya tuma bɛɛ dugukolo yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka jago lawuli ka sira di hakili falenfalennaw ma ani ka jɛɲɔgɔnyaw ni ɲɔgɔn yew olu da u ni ɲɔgɔn cɛ laadaw kɔnɔna la. San 1992 diɲɛ jamakulu y'a daminɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ diɲɛ tɔnba kuru kelen ye.
nin tun ye kunnafoli kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma.